Adama dumi son katlaki kuna da tawakkalitu Allah alamani son ce kuna da shi to ko tawakkalitu Allah jongi jigi de ke dalin masaye tawakkalitu Allah alamani bonya dogo ya shi to ko tawakkalitu Allah Adama dumi bonya Ningatlagi joya tawakkalitu Allah alamani bonye dogo yashitu ko tawakkalitu Allah oko somunye njigi semme fama Allah tawakkalitu Allah wayengonye beto dalimma sabulu tawakkalitu Allah baba jose tra زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanumbaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima ajazmina no mandie asem o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyan zora konona na anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fɛn o fɛn bɛ sugu bala ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te ver rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko ma kɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalimake i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te ver rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te ver rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min dutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sida sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda توكلت على الله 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 ambe bela jile fo ka bela jile wala nyumando juma time ko nyuma ala ya no yayi ala ka kleto heradi an islamo bela jile ma fajri ala ka sika oke am bela jile gar sika ulada ina anga kibariya obna na tana nye mali konna na wulumasiri tabawo ulube labe na 20 janvier o labe ombe sena bara munu mena na ke olap mabawo ana anda do la kokan kibariya ufana biya anga jamana nyema aleye INC pangulu jigi ko nyema ulu bismillah jekulu mi manfe ya nabe foma no e kalansoba ya shemu aleni bangi do fana ya bulo do nyamulo miye kokan kibariya la sa ayira ka fo ni watina kono warka ulu koni Burkina mami mine apma achale do kosbe Niger fana ko ka don ale fe ko tana no ga tuguni jamana wara mauma
min ye Américain olu ka ɲɛmaaba kura ale kɔni y'a ka bugunatigɛ sɛbɛnw fana bɔ ni min mina bila n'o y'a ka photo officiel ye n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ ka yɛlɛ dɔ in na zen ta ɲɛ kumunen don yalama ko ko farida wa ni na kɛ kibaruya la belebeleba ye wulada in na an bɛna minnu da aw tulo kan a k'an bɛɛ sɔɔni. Armée ale ka wuli ka jɔw n'a ka baaraw kɔni sinsinnen no bi bamajiwale n'u ka wale kɛbaw olu yirini ma jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ maramafɛnw olu caman sɔrɔla baara kɛcogo falenna armée de l'air ale kaman bɔ fo pankuru caman sɔrɔla ka di ale ma ɲinan 20 janvier labɛnw bɛ senna jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ défilé olu bolo dalen no marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna n'a fɔ a bɛ kɛ san tɔw la cogo min na sɔrɔdasiw olu yɛrɛ fana bɛ wuli ka jɔ la o de la bi sa sɔgɔmada in na buguninkaw fɛ yen kankura o dayɛlɛli baaraw kɛra n'ala sɔnna a ma an na tila ka kan ale ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen k'aw ye baara minnu bɛna k'a kɔnɔ a jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye danfara jumɛn b'a n'an ka jamana kan tɔw ni ɲɔgɔn cɛ yamariyaw kɔnɔna na an na tila k'o fɔ san 64 armée ka o sɔrɔli hukumu kɔnɔna fana na baara belebele bɛ jenin kɔnɔna na nin waati in na yaasa défilé min bɛna kɛ o bɛ se ka cogo min na sa pankuruntigiw olu fana bɛ labɛn na yaasa ka se ka ɲɛnajɛ in a diya kosɛbɛ nka sini ni ala sɔnna a ma sɔrɔdasiw ka kunnafonidi so ale ye so kura sɔrɔ n'o ye diripa ye colonel major Sulemani n'a ka maaw olu kɔni bɛ labɛn na sa sini ka taa so in kurumo karili baaraw kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye diripa ale nana ɲɛda kura min da ka se ka baaraw bila sen kelen kan o bɛna yira bɛɛ lajɛlen na min ye ko olu tacogo ye kuluba faama sigiyɔrɔ la AES jamanaw kɔnɔnaw la minisiri minnu bɛ yen n'olu bɛ bolimafɛnko kunna ale ni pankuruko ɲɛnabɔli bɛ minnu bolo olu bisimilara jamanakuntigi fɛ kununko Asimi ale kɔni y'a yirula sa k'a fɔ u ye baara minnu kɛ ni o bɛ tali kɛ pankuruko la sa ka taa se bolimafɛnko ma taa ni ka segu AES jamanaw kɔnɔna na u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan u ka olu ɲɛfɔli senfɛ sa min ye Niger ye ale jamana minisiri min bɛ u ka donimafɛnko kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ min ye baara ninnu yɛrɛ u y'a yira sa ko a kɔni tɛna taa fiyewu fo duloma belebeleba saba sabula AES yɛrɛ ka dulomaw ye o ye lakana ko ye jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ tali ale ni yiriwali ko tile 3 Bamakɔ baara in ka kɔn ale ɲɛ sa min ye maa mafalenw ye olu nana kana lajɛli kɛ fɛn jumɛn bɛ se ka sigi sen kan n'o bɛ se ka kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min ni baara bɛ se ka kɛ n'o ye yiriwali ko ta nasira la bolimafɛnkow la an ka jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi ale ko sa ko ale min faamu nin ko in na o ye k'a fɔ sa ko ka teliya sabula jamanadenw ŋɔni caman sigilen no k'a lajɛ lafiya min bɛna sɔrɔ ka di u ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Burukinakaw ka minisiri min bɛ n'o ye Nakama Nabo ye Abubakar ale kɔni ye kuma ta sa a ye a yira k'a fɔ u ye kuntilenna minnu faamu o ye k'a fɔ yiriwali ka se ka kɛ pankuru minnu bɛ cɛncɛnfu ka jamanaw kɔnɔna na olu ka taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye minɛn minnu bɛna se ka sɔrɔ AES jamanaw fɛ ka kolomɔ karili kɛ sa ka se ka pankuru kɛrɛnkɛrɛnnen kow sigi sen kan filanan minnu bɛ u bolo yaasa ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen don kunda kelen fɛ u ye u da don fana na a y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigiw kɔni kan k'a lajɛ olu bɛnna fɛɛrɛ minnu kan sa n'o ye fɛɛrɛbaw ye ka se ka olu don ba la cogo min na ka se ka sigi sen kelen kan min ye pankuru tɔgɔlataw ye ka sigi u yɛrɛ tɔgɔ la o bɛ se ka kɛ jamanaw kelen kelen fana bɛ se k'u ka pankuru sigi u tɔgɔ la sɔngɔkow olu bɛna don bɛrɛ la maaw n'u bolominankow fana dugumasiraw fana fɛ olu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw bɛna tigɛ nka nin kɛrɛnkɛrɛnnen kun don ka kɛ ni pankurukow olu ye jamanakuntigi kɔni u ka sɛbɛn minɛ n'ala sɔnna a ma ale n'a tɔw u na hakili jagabɔ k'a ka yanni a ka labila a ka baaraw olu kɛ ni a ye premier ministre ale y'a ka taama kuncɛ ganakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tile fila taama in na ani Gana jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye tasibila ani miiri kɔnɔna na sa a ka tile filanan baaraw la Kwame Nkrumah ale tɔgɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye jansa bɛ kɛ ale yɔrɔ min na sabula min ye Gana jamana yɛrɛma hɔrɔnya tali baarabaw o kɛra ale fɛ min ye ni maa kofɔlen ye n'ala y'a ka kalifa minɛ a la ale dalen don yɔrɔ min na n'a ka mémorial bɛ yen olu u taara yen maa min don a n'an ka jamanakuntigi Modibo Keyita ala ka hinɛ o fana na n'o ye baaraba kɛ ɲɔgɔn fɛ ko san o san min ye maa ba 99 ye o de bɛ taa yɔrɔ in lajɛ Ganakaw fɛ yen a bɛ fɔ min ma sa ko maraburu kɔni o de bɛ yen n'o kɛlen don ka taa drapeau o donnen do la Kwame Nkrumah photow bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn y'a bugunatigɛw ye a bolola minɛnw
telefonu ani ay fɛn fɛn kɛ jamana in kɔnɔna na sa k'o kɛ memorial in yɛrɛ ale jɔra maa min fɛ n'a hakilina sɔrɔla maa min fɛ sa o ye Jerry John Rawlings ye ni ale yɛrɛ Ghana jamanakuntigiya kɛ a yelen don k'a fɔ sa ko yɔrɔ in yɛrɛ fana na min ye farafina ka tabiya ni farafina ka bɛn ni farafina ka keleya o misaliw caman bɛ yen waliya n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ farafina yɛrɛ ka kelenya baaraw a miirina tara o la min ye Union Africaine ye baaraba minnu kɛra o la ani Modibo Keyita jɛra ka baara minnu kɛ Kamel Abdel Nasser ka bɔ Egypte kaw fɛ olu n'u ɲɔgɔnnaw caman olu minnu tun ye kuntilenna kelen ye o y'a sigi waati o gafew o sɛbɛnw min ye bugunatigɛ sɛbɛnw yɛrɛ a bɛ fɔ minnu ma sa ko manuscrits bolola sɛbɛnni minnu kɛra kuntilennaw fɛ sa olu bɛɛ lajɛlen yirala ye a yera k'a fɔ ni maa ma falenba ye n'o o ye Ghana jamanakuntigiya kɛ ka tɛmɛ ale ka miirina o baara bɛ ka kɛ n'o ye jamana caman kɔnɔ bi o de la min ye général d'armée Assimi Goïta ye ko ale yɛrɛ ka kɛlɛ dɔ ye nin ye ka cɛsiri k'i jija yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Kwame Nkrumah tɔgɔla gafe minnu bɛ yen a ye gafe minnu sɛbɛn a n'a ye Ghana bilasira kan cogo min na sa premier ministre ye a ye ɲɛda nin bɛɛ kan a n'a nɔfɛmaw ka taa Sabulayi Diop ninnu ma u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in kɔni ye a kan ka kɛ misali ye a bɛ miiri jigin caman kɛ a b'a to adamaden n'i taara ye i yɛrɛ bɛ diɲɛ taabolo faamuya min ye batakiw bɛ sɛbɛn min kɔnɔ sa n'u b'a fɔ ma ko livre d'or premier ministre ale ye tɛgɛna bila o kɔnɔ a ko Mali jamana tɔgɔ la ale kɛlen ka na nin memorial ba in ta k'a lajɛ a n'a nɔfɛmaw ka taa se Mali lasigiden ma n'o ye Umaru Kanute ye u nisɔndiyalen u wasalen u bɛ Ghana jamana ɲɛmaaw fo u y'a ye k'a fɔ ko baara mun kɛlen filɛ nin Ghana kɔnɔna nin ye o baara belebelebaw ye baara minnu sigilen no sen kan n'o bɛ taa ɲɛ ni yiriwali ko fɔ k'i sonsori y'a ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Kwame Nkrumah ma farafina den bɛɛ lajɛlen ni farafina ka kelenya miiriya bɛ maa o maa la ka taasibila kɛ maa maa ye n'o ye jamanaw tutigɛliw kɛ u ka miirinabaw n'u ka taabolobaw ka se ka sururu bi olu ye sa k'a yira k'a fɔ ko Ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya o kɔfɛ sa premier ministre Mali lasigidenso a taara yen Mali lasigiden nin waati na Ganakaw fɛ o ye Umaru Konate ale fana taara sa ka taa baara kɛ cogo yira a la premier ministre b'a dɔn k'a fɔ fana ministre de l'administration territoriale don nin waati na kalata sɛbɛnw olu la kurakurali min bɛ sen na a taara o fana baaraw lajɛ premier ministre y'i ɲɛra o ko bɛɛ lajɛlen kan sa min ye maa minnu bɛ yen Ghana kɔnɔna na mɔgɔw tɔgɔ bɛ se ka ta cogo min na biométrique ko minnu bɛ sen na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ min ye premier ministre ye a kɔni y'a yira sa k'a fɔ halisa u ka daw yɛlɛlen to u ka kibaruyaw di yaasa min ye jamanadenw ye olu bɛ se cogo min na ka na nin baara ninnu kɛ lafiya a kɔnɔna na degun minnu fana bɛ jamanadenw na a ko a n'olu na ɲɔgɔn ye u ka masala min ye barosigi o nɔ kɛ janvier kalo tile 17 Keba a bɛ maa hakili jigin janvier kalo tile 17 san 2012 nin don y'anw sɔrɔ yɔrɔ min o man di dɛ n bɛna kan mugu bɛ ka ci fa bɛɛ fɛ MNLA a n'a kɔladenw bamanciwale ni jugawale kɛbaw olu de firila Mali dugu caman kan u tilara ka kɔkɔrɔma don ni Hakimi ye ale ni Ansar Dine a baara kun fɔlɔ ni mugukanɲɛ fɔlɔ o dira Menakakaw de fɛ yen Mali drapeau y'o jigi Sadio n'a ka cɛdenw y'a yɛlɛ u y'a jigi Sadio n'a ka cɛdenw y'a yɛlɛ a tɔ nana kɛ sa u ye caman folokoto k'olu bila ka k'u ɲɛna k'u sara ka taa ko olu to olu tilara ka wuli tuguni k'u jɔ min ye bere rouge ye u nana dɛmɛ don u ma yaasa ka se ka Mali drapeau yɛlɛ o de kɛra kɛlɛ yɛrɛ daminɛlen Mali kɔnɔna na a b'aw hakili to a don na 17 janvier 2022 min ye crise min ni degun min filɛ an filɛ a kɔnɔna na nin ye a kunkanɲɛ fɔlɔ a dira Menakakaw de fɛ yen kalanso min b'an fɛ yan n'a tɔgɔ ye ko IHM n'an kɔrɔkɛba Abdula Kulubali ale ka kalanso don ale ni banki dɔw y'u bolo don ɲɔgɔn bolo n'o ye AFG Banque Mali ye min ye sɛbɛn ye sa tɛgɛnɔ bilara a la kunungo min ye Abdala ye ale n'a ka ekɔli n'o ye IHM ye u b'a fɛ sa min ye u ka kalandenw ye u ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ kalanyɔrɔw n'u tilara kalan na ka se ka taa u ka stagiw kɛ min ye kɔkɔrɔmadon kalanw ye bankiw sa olu kɔni sɔnna nin waati in na yaasa u ni Abdala bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min na min ye nin ko in ye a ka fisa bankiw ma a ka fisa ale yɛrɛ fana ma sabula maa minnu fana bɛ bankiw la n'u b'a fɛ ka kalan kɛ bolofaraw ni fɛnw na ale ka kalanyɔrɔ in na u na se ka o kɛ min ye bɛnkan sɛbɛn in kɔni ye ko b'a don sabula ekɔliden minnu bɛ yen bi n'olu kɔni ka miirina kɔni tun ye ni n tilara kalan na n bɛ taa n ka stagiw kɛ yɔrɔ jumɛn na o n'a nɔgɔya u bolo k'u na jɛsa min ye u ka bɛn in kɔnɔna na ye layidu minnu n'o y'o ta sa n'o ye AFG in ye Banque Mali ale ni Abdala Kulubali ka ekɔliso n'o ye IHM ye sefinw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogo min na kɔkan kibaruyaw la Keba ko Mali
Côte d'Ivoire ani Sénégal UEMOA jamana kono munu be ka war do bi kɛlɛkɛminɛ na ko nunu ne do min ŋɔni ka girin kosɛbɛ o ye Mali ye sabula ko ale kɔni kalo fila minankura o be o na Mali kɔnɔna na ko Côte d'Ivoire be daw kan Sénégali minan caman be ko o b'ale fɛ yen sabula maa caman tun be olu kun ye fɛn nka kɔsa in na ko min ye ka kɛ ni terrorisme kɛlɛ ye u fana bɛ ka minankuraw ta nin jamana saba in bi na ko UEMOA kɔnɔ minnu bɛ kɔni ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka musaka ta u ka jamana waganew kɔnɔ ka taa don wolomasiri tabaw ka minɛnw na k'o de don ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka min ye o ye k'a fɔ minan caman bɛ don Mali kɔnɔ olu tɛ yira minan fanbaw olu tɛ yira ko kelen kelenw de bɛ yira jamanadenw na ka se ka faamuyali k'a la ko n'o tɛ ko bi ko faso jamana in Mali k'a jɔsɔlen don minan na dɛ n'o ye surasi minan ye Niger olu ye sɛbɛn ta sa k'a yira k'a fɔ n'i bɛna na dugutaa la u fɛ yen f'i ka kɔn ka ɲɛbila sɛbɛn dɔ ɲini kuma tɛ nin waati in na u ka jamanakuntigi ale kɔni ye sɛbɛn dɔ ta min bɛna na kɛ sariya ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Niger yɛrɛ ka hakɛ n'a ka fɛn min sɔrɔ min kɔnɔna na Abdramane Chani a ko sa ko min ye nin waati laban in na ye u y'a ye k'a fɔ bamanciwale ni jugawale kɛbaw ale ni maa wɛrɛw minnu bɛ yen bi n'olu ye duguden wɛrɛw ye jamana wɛrɛ maaw ko olu kɔni bɛ k'a ɲini kana don olu fɛ yen bɔlɔlɔ siraw fɛ kibaruya wɛrɛw siraw fɛ u bɛ n'u da hôtelbaw ni yɔrɔbaw kɔnɔna na ka kojugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin olu ma n'a ma ɲɛ k'i bɛ don sa i na sɛbɛn kɔni ka kɔn ka sɛbɛn yira sɛbɛn b'a to sa i na bugunatigɛ na dɔn i ta fa ni nafa na dɔn min ye wulikajɔ in ye k'olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ maaw kɔni bɛ fɛ ka olu ka jamana dafiri fɛn caman bɛ senna bi Ghana min ye Niger kɔnɔna na k'u tɛna se ka jɛ n'o ye wa Nigerkaw fana n'a ma ɲɛ k'e de kɔni bɛ maa bisimila i fɛ yen i ka jamana ɲɛmaaw labɔ a kalama wa min ye Niger jamanadenw fana ye minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ fɛ ka na olu bɛɛ lajɛlen fana kan ka na sa ka ɲɛfɔli kɛ polisisow kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ fangasow la yaasa u ka donni bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u ka jamana o yɛrɛ kɔnɔna na Français olu ka jamana kɔnɔna na min ye u ka premier ministre kura ye ko maa dɔw tun ye ŋaniya ɲini u ye min kɛ cɛ dɔ in na Amara a tɔgɔ ye di Bosuwa ni sansiri tɛ ya k'a ma tɛmɛ fɔlɔ dɛ ko nka ko cɛ ma kisi dɛ ko fɔlɔ k'u ye dɔ in nagasa k'o bila kɛrɛfɛ ko Zeyn ko pétition kura de wulilen don tuguni assemblée kɔnɔ Bayiru fana nɔfɛ Bayiru tɛ de Faransi jɔrɔnaba bɛ bi tuguni sabula min ye Faransi ni Algérie k'u bɛ sɔn k'u kɔ don ɲɔgɔn ma han sabula nin kɔrɔsa in na ko min ye ko caman bɛ yen fɛn caman bɛ yen mɛkɔrɔ bɛ ka o kɛ ka ɲɛsin Algérie ma ko n'Ala ma farati yɛrɛ k'u bɛ sɔn k'u bolo bɛ sɔn ka se ɲɔgɔn ma han ko sabula ko min ye Algérie ye ale bɛ k'a ka dancɛw min ye kɔgɔjibolo fɛn fɛn bɛ ka taa Alger yɛrɛ fanfɛla la n'o bɛ taa bɛn Faransi Marseille ma k'u bɛ ka olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni kɔgɔji sanfɛlaw sɔsɔ ni minɛnw ye nin waati in na Algérikaw k'u ni Faransi kɔni ka ko k'a bɛ ka bɔ dala kuma na dɛ Mediapart ale ka sɛbɛnnin don Guinékaw fɛ yen valise 7 ko o de yera min ye Sierra Leone ambassade la k'a a kɛra baara ye ambassade Guinée Sierra Leone ta drogue valise 7 o ma ambassade kɛra drogue feerela ye k'u y'a wele k'a ɲininka ko sabula min ye Sierra Leone gouvernement ye ale yɛrɛ ambassadeur wele joona k'a ɲininka nin ko in sera ka kɛ cogo di Benin ale sera ka dollar wari miliyari 1 kɔni sɔrɔ k'o musaka k'o fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka baara kɛ n'o ye don nataw kɔnɔna na min ye Beninkaw ye u y'a yira sa k'a fɔ wulikajɔ min bɛ olu bolo ka ɲɛsin suguw ma an'u ka kow kɛcogo o kɔni b'a to maaw bɛ se ka danaya ta ka da olu kan Amara an bɛ taa aw fanfɛ ni kiba yanni an ka tɛmɛ ni kibaruya tɔw ye El Hadj Amadou Adi Tall diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adi Tall ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na
aka sigi kana aka demaya kɔnɔna kana an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bɛna agence dunia travers service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka kotɔ mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. ayiwa an bɛ segin ka na kibaruyaw la république démocratique du Congo kaw fɛ yen ko sara dugumanda ko dɔ farala ka kɛmɛ sara dɔ la k'a kɛra 100 ye février kalo tile fɔlɔ ko o bɛna di nka kɛba olu ka sara dugumanda i b'o dɔn wa han 1,400 7000 sisan k'u y'a kɛ dafalen a kɛra 2,000 ani 800 2,000 ani 900 14,500 o tɛ 2,000 ani 900 ye Mali ta o ye 50,000 francs ye nka n'i ye diɲɛ fan wɛrɛw ta Senegalikaw ta o ye 10,400 ye olu ka sara dugumanda ye o ye ko min ye nin ko in ye san 6 de kɛra nin kɛlɛ la Kongokaw fɛ yen yaasa a ka se ka bɔ 1,000 ani 400 na ka na 2,000 ani 900 na wa ko diɲɛ jamanaw fɛ bi min ye nin sɔrɔ dugumanda in ye ko a kɛlɛ de kan ka kɛ ko sabula ko a dugumanda man ka tɛmɛ fiyewu 6,000 kan yaasa jamanadenw ka se ka balo n'u yɛrɛ ye maa minnu bɛ yen n'olu ka saraw ka dɔgɔ ko ni nin sara in tora nin cogo la k'o kɔrɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɔni o bɛna ɲɔ se sɔrɔ kosɛbɛ kafu ale kɔni ka baara hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ min ye dege karamɔgɔ min bɛ nin waati in na Centrafrique n'o ye Rigobert Song ye ko jɛ ma kɛ n'a ye dɛ min y'u ka tɔn ɲɛmaaw ye an'u ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw ko k'u ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye Rigobert Song ta ka k'olu ka dege karamɔgɔ ye bɔlɔlɔ siraw kan u y'a yira k'u ma jɛ n'a ye bi u ma jɛ n'a ye sini wa olu yɛrɛ bolo falen ka kɛ a la fana Mali kɔnɔna na yan sa ko fédération ni ministère k'olu bɛna kari ɲɔgɔn na wa ko ɲininkali bɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen ko min ye ministre so ye a ye bataki bila ka taa si fédération malienne de football ma ko baara minnu bɛ senna u bolo k'u k'a kɛcogo la ka kɛ n'u ka sariyaw ye ministre so in kabini salon ko ni coupe d'Afrique kɛra n'o wariw nana ale ni fédération kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ fédération ye bolola sɔnni min kɛ k'a sɔrɔ u ma jamana ɲɛmaaw ye musaka min don a la u m'o sara u ye ka tila ka wari tɔ tila u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fédération mɔgɔw ale ni Bamakɔ tɔnw dɔw
ko o ma bɛn ministre so ma a ma ja u ye wulikajɔ kɔni ni fɔnkɔɲɔgɔnkaw cayalen no nin waati na farikolo ɲɛnajɛ kuma a ka ca nka min ye ndolati ye jaabi ɲuman o tɛ sɔrɔ a la basketikɛlaw ko olu denmisɛnninw musomanw ni cɛmanw san 18 k'olu kɔni ye donbolo sɔrɔ faso yɛrɛ fɛ o kɛra kɛnɛ ye sa kɛnɛ min sigira ko yalama ko mali farikolo ɲɛnajɛ bɛna na to tancogo la wa waati min na jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni kɛlen ka jamana musaka caman ta ka taa don farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw la jaabi min ni farikolo ɲɛnajɛ min ka di maliyɛnw yɛrɛ kosɛbɛ n'o ye ndolati ye o jaabi tɛ ka sɔrɔ ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu b'a ko kunna bi ko olu fana tɛ ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa sewa bɛ se ka sɔrɔ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ko a sera sa a ka di maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ b'u ka musaka don a la n'a ka d'u yɛrɛ ninkun ye ko n'i y'an ka tɔn 2 ta k'a lajɛ Joliba ni ESAD olu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya kɔnɔna na min ye farafinna ndolatiw la u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ sabula musaka minnu kan ka don ka baara ninnu kɛ a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka sɔrɔ min ye kunnafonidi gafe in ye a ko k'a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ koyi ko nɔn tɛ ko hali lajali minnu bɛ kɛ ni maa minnu nana an fɛ yan i b'a dɔn k'a fɔ kebaye kɔni t'a fɔ k'e t'a dɔn ko dɔɔni bɛ di kuma dɔw la o dɔ bɛ di o a tɛ to o kɔ koyi o ye diɲɛ fan bɛɛ anw yɛrɛ tɛ munna ninnu taar'u ka fɛn ta je da fɛn ɲini de tɛ donc n'an ta bɛ fɛ ka falen an k'a di maaw ma minnu kariyalen minnu bɛ se ka musaka don a la u yɛrɛ kun musaka ka fara jamana ta kan nka n'an y'a to maaw bolo minnu ko olu bɛna wari de ɲini a la joueurs fana bɛ wari ɲini k'an tɛ bɔ dɛ nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya minnu dira aw ma Keba Jalo ale ni Amara Nuhu Keyita fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ.